fɔlɔ an y'a ye jamana sɛgɛnna o sɛgɛn kɔnɔna na musa min dara denmisɛnw ni muso kan a ka bon hakili ma o bɛɛ kɔfɛ an ko an tɛ se ka to k'an bolo kuru k'a fɔ ko fɛn kɛra na a digira na k'an tɛ bɔ kɔnɔ donc an ko an bɛ kɛ actrice ye c'est-à-dire k'an bolo dɔ k'o la pour que jamana dani an ka musow ka haju an'u ka hamiw talen don ba la a kɔnɔ wa yala mali musow bɛna hakɛla kɛɲɛ sɔrɔ sariya sunkura bayɛlɛmalen nin kɔnɔna na wa gafe bɔlen n'o ye projet de constitution ye an ye hami fɛn fɛn fɔ gouvernement ye caman taara u nana yira préambule yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko hakɛ ka di musow ma ani denmisɛnninw ani lujuratɔw ma o kuma diyara an ye kosɛbɛ a filanan n'o ye alinéa 10 ye sɛgɛn min bɛ jamana kɔnɔ u ka kɛlɛ o bɔlen ko yen nɔ mun diyara an ye a fɔra ko laïcité n'o ye diinɛ ka di min ye o ka to ka diinɛ fɛ mali ye convention minnu ye ani ka hakɛ minnu boloda musow ye n'o mali y'o i bolo nɔ bila a fɛn bɛɛ ko mali bɛ na a lawaleya mali ko k'a bɛ n'o bɛɛ kɛ loi nationale de pour que an ka bénéficier o droit la n'o bɔra yen chapitre fɔlɔ ni le constitution kɔnɔ n'o ye droit et devoir ye a fɔlɔ o article kɔnɔ ko maliyɛn bɛɛ dama ka kan ko discrimination danfara tɛ tugu mali kɔnɔ donc fɔlɔ ɲangata min bɛ kɛ musow kan par exemple ko k'o ɲangata ko k'o bɛɛ bi ko k'a yira k'a fɔ ko ni bɛɛ dama ka kan ko ka denmisɛnninw lakana k'i bila nin na donc jamana b'a janto denmisɛnninw bɛɛ la ko furu ye cɛ ni muso de caman cɛ donc ka nɔgɔ bɔ ko bɛɛ la parce que mankan tun wulila o kuma la mais u y'a pɛrɛpɛrɛ ten k'a fɔ cɛ ni muso de bɛ furu ɲɔgɔn ma n'o bɔra mot d'ordre jumɛn de dira aw ka kulu fɛ musow ma sabula n'i y'i ka kumaw fɛnɛ faamuya i bɛ kuma minnu kan ka ɲɛfɔ a b'a yira de k'a fɔ ko nafa camanba de bɛ a kɔnɔna na min bɛ ka taa musow ka koɲɛw taabolow kan ka nɔgɔya don olu la aw ye mun de mot d'ordre di musow ma sisan référendum ko in na anw ye mot d'ordre min di o ye mot d'ordre fila ye fɔlɔ an ko bɛɛ ka taa gafe in cari n'a bɛ fɔ ma appropriation parce que n'i tɛ fɛn min dɔn i t'a dɔn i bɛna voter mun kama donc musow ka hakɛ parce que an ye non seulement an ye constitution ɲɛfɔ mais an taara ka musow ka hakɛ minnu b'a kɔnɔ an taara k'olu da kɛnɛ ma n'a bɛ fɔ ma comme la perspective genre minnu b'a kɔnɔ n'o bɛ musow yɛrɛ intéressé min b'a to musow bɛ bɔ ka taa voter donc an y'a fɔ n ko nin vote in ye musow ta ye parce que an ye san 100 kɛ ka fɛn min ɲini ala bɛ k'o nɔgɔya an ye constitution kɔnɔ donc an y'a ɲini musow bɛɛ ka taa voter a filanan ye min ye an ko musow u ka diya cogo bɛɛ la u ka mɔgɔw mobiliser c'est-à-dire ko t'u ka carte ta carte d'électeur ta parce que an ye laɲini dɔ ɲini gouvernement fɛ gouvernement ye o sɛbɛntiya gouvernement ko ni carte biométrique tɛ mɔgɔ min bolo parce que carte biométrique ma se ka bɔ ka nin vote nin ma ni carte d'identité b'i bolo ni carte nina b'i bolo carte consulaire b'i bolo carte n'a b'i bolo ni ja de b'a kan ani tɔgɔ de b'a kan n'a bɛ à jour i bɛ taa n'a carte ye i b'i ka carte d'électeur ta i bɛ taa voter donc an y'a ɲini muso bɛɛ ka voter pour que k'a yira musow jɔyɔrɔ bɛ fanga la jamana baarali la ani jamana jɔli la donc nin vote ye anw de ta ye an y'a ɲini muso bɛɛ ka bɔ fɛn min tɛ ɲagata min bɛ bila musolamɔgɔw kan kɛlɛw ni wulikajɔw caman kun kɛra la ka tɛmɛ musolamɔgɔw fɛ yaasa u bɛ se ka hakɛla kɛɲɛ sɔrɔ a koɲaw la yala o pereperelatigɛlen bɛ sariya sunba in kɔnɔ wa a pereperelatigɛlen bɛ mun fɛ a fɔra ko désormais ko la lutte contre les violences de toute nature donc ɲangata bɛ kɛ muso kan a bɛ kɛ cɛ la a bɛ kɛ muso la a bɛ kɛ denmisɛn na o ɲangata bɛ kɔnnen don donc sariya kuraw de bɛna ka mɔgɔw protéger o ɲangata kana kɛ mɔgɔw kan violence contre les femmes et les filles an ka kɛlɛ an y'an si k'o kɛlɛ bila an y'a loi ɲini an m'a don a sɔrɔ a nana don constitution kɔnɔ an hakili ko kuma banna ye ɲangata jumɛn bɛ musow kan o bɛ se ka bɔ musow kan cogo di an bɛ tila ka n'o kɛlɛ daminɛ ni constitution adoptera a filanan ye mun ye n'o ye discrimination an nana yira ni fɔlɔfɔlɔ ni taliw bɛ kɛ ka mɔgɔw bila baaraw ni fɛnw na u bɛ danfara dɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye nin si ye wala nin ye nin muso de don muso a y'o bila kɔfɛ olu sen tɛ ka don nin ko in na o banna pewu nin gafe in b'a yira k'a fɔ discrimination prohibilen don n'o kɔni a kɔnnen don n'o bɔra égalité fana o donna kɔnɔ donc an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ pour que cɛ ni muso ka bɛn hakɛ de ko don n'o tɛ cɛ ni muso farikolo bɛ se ka kelen fo ka taa diɲɛ wuli an bɛ ɲɔgɔn dafa donc o ɲɔgɔn dafa in an b'a fɛ k'o de waleya k'a fɔ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔ di kabila kɔnɔ bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔ jamanabila la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ min ni min ka kan don min na n'o bɛ so la o ka bila o la donc o bɛ gafe in kɔnɔ o de y'a to a diyara anw ye kosɛbɛ. welekan jumɛn b'i bolo kumakan laban na. kumakan laban na ne b'i fo d'abord ka waleɲuman dɔn parce que nin sen fɛ
non seulement Mali musow bɛ nin mɛn mais jamana caman bɛ na nin mɛn ani fana a bɛna bila bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye réseaux sociaux ye o de y'a diya n ye n'o kɛra bɛɛ b'a dɔn kun parce que peut-être an tɛna se ka bɛɛ lasɔrɔ ka nin expliquer bɛɛ ye mais e ka kuma fɛ sisan nɔ ani e ka machine ninnu fɛ an bɛ se ka mɔgɔ caman lasɔrɔ min b'a faamuya parce que halisa mɔgɔ dɔw m'a faamuya parce que dɔw hakili la ko politique wala ko président sigi don président sigi tɛ dɛ président sigi tɛ jamana bɛ n'a sigi ni kolo min ye n'o bɛ fɔ loi fondamentale o de ye nin ye donc mɔgɔ tɔgɔ tɛ nin na mɔgɔ jamu tɛ nin na nin ye maliyɛn bɛɛ ka kan nin na maliyɛn bɛɛ de ka hakɛ bɛ nin kɔnɔ an b'o de dilanni ɲini fɔlɔ yan'an ka se président sigi ni député sigi ma président sigi ma se député sigi ma se tɔgɔ t'a kɔnɔ jamu t'a kɔnɔ vote tɛ kɛla mɔgɔ si ye vote bɛ kɛ maliden bɛɛ kelen kelen ka droit de bɛ nin kɔnɔ donc an b'o ɲini aw fɛ aw ni ce aw ni baraji aw k'a cari pour que bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ tɔgɔ tɛ nin na mɔgɔ jamu tɛ nin na maliyɛn bɛɛ de ni nin ka kan o de y'a to an b'a kɛ vote ka kɛ vote massif ye mɔgɔw ka bɔ ka laɲiniw kɛ ko mana dilan cogo o cogo peut-être fɛw bɛ sɔrɔ a la o fɛw bɛ se ka dilan parce que ni constitution dilanna taalen ɲɛfɛ n'a bɛna appliquer ni fɛn dɔw yera la min man kan a bɛ dilan o sariya y'a jira k'a fɔ ko assemblée min bɛna sigi ani sénat min bɛ sigi ani jɔsen wɛrɛ min bɛ sigi olu b'a yɛlɛma ka kɛ adamadenw sago ye pour que an ka se ka taa ɲɛfɛ. D'accord, i ni ce i ni baraji an ka foli bɛ ye nin tun ye Mama Koyita kumakan ye femme leader olu ka présidente ye ka bɔ Mali la référendum kan i ni ce Mama an ka foli b'i ye. Merci beaucoup Kayata k'Ala k'an bɛn.